Nin ye zariyati sura ye, o ye fiɲɛ minnu bɛ ci ka fɛnw fiyɛ, ka ɲɔkisɛ fiyɛ ka bɔ kunkun na, ka malokisɛw fiyɛ ka bɔ a ɲaga la. O la fiɲɛ minnu bɛ awa fiyɛ, awa sumanw mana se tuma min na, n'o gosila, fiɲɛ min bɛ na ni ka na awa sumanw fiyɛ, ala a bɛ kali n'olu ye nin sura daminɛ na. O la sura tɔgɔ dara o la. Makan sura don. A ayaw jate, aya 60. A jiginna Lahqafi sura kɔfɛ. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Ala ko n ye n kali ni fiyɛlikɛlaw ye, fiyɛli la, fiɲɛ minnu bɛ fɛnw fiyɛ ka sumankisɛw ni ɲagaw bɔ ɲɔgɔn na, k'o ni o kunkun bɔ ɲɔgɔn na. N ye n kali ni talikɛlaw ye doni girin na dɛ. O ye jumɛn ye? O ye fiɲɛ minnu bɛ kabasɛn ta, kaba nɔgɔ ka girin dɛ. Gilasikuru de b'a kɔnɔ, gilasikuru de b'a kɔnɔ. N'a binna dugu kɔnɔ, dugu kan, a bɛ dugu ci dɛ. Nka fiɲɛ de b'a ta, a bɛna ka na a jɔ k'a tɛntɛn, tɛmɛ de b'a la, a bɛ jikisɛ bɛ jigin dɔɔni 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 dɔɔni. A t'a ka sow tiɲɛ, a t'a ka sumanw tiɲɛ. N'o tɛ, n'a bɛɛ bɔnna ɲɔgɔn fɛ, wala a gilasikurulama binna, ee, a bɛ kɛ mɔgɔ sa ye dɛ koyi. Nka Ala bɛ hinɛ wa. Fiɲɛ minnu b'a ta ka na jɔ n'a ye dugu kunna, ka na jɔ n'a ye forow kunna, an foro kɛnɛw na, k'a tɛntɛn ni ka a jikisɛlama jigin, Ala ko a ye kali n'o fiɲɛ ninnu ye. Sabu Ala bɛ kali n'a ka danfɛnw ye. A tɛ bɛn maa de ye i ka kali ni fɛn wɛrɛ ye ni Ala tɛ. N ye n kali ni bolikɛlaw ye nɔgɔyara, kurunba nu, kurunba minnu bɛ ji kan ni fiɲɛ b'u boli, Ala bɛ ka kali n'olu de ye. Aa, bɛ boli ni bɛ kurun ninnu laboli dɔɔni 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 dɔɔni. Han, fɔlɔ mɔtɛri tun tɛ kurun na. Han, n bɛ yiridenw de bama sanfɛ. N'i ye bɔ kɛ yiridenw na ka fini banba sanfɛ dɔrɔn, fiɲɛ de bɛ don o la k'o digi ka taa. Wa a taatɔ filɛ koyi. Han, fiɲɛ bɛ tilen n'a ye fana i taa fan na. N'a bɛ taa kɔrɔn fɛ, ni fiɲɛ bɛ taa kɔrɔn fɛ waati min na, kɔrɔn fɛ kurun bɛ wuli. Ni mun bɛ taa tilebi fɛ, ni kɔrɔn bɛ taa, fiɲɛ bɛ taa tilebi fɛ waati min na, tilebi fiɲɛ bɛ tilebi kurun bɛ wuli. Ɔ, ni fiɲɛ jɔra, a bɛ jɔ. Ni fiɲɛ wulila, a bɛ taa. Mɔtɛrɛ ko t'a la. Ala ko n ye n kali ni tilalikɛlaw ye ko ɲɛna, malika minnu bɛ awa garijɛgɛw tila. Ala ye sanji kibaruya di mun ma, garijɛgɛ kibaruya di mun ma. Han, sanji a bɛ tila. Ɲinan ninnu ta ka ca, ninnu ta ka dɔgɔ ɲinan. Han, ninnu ta ye nin hakɛ ye, ninnu ta ye nin hakɛ ye. U b'a tila. A sanji kisɛ kelen tɛ tɔni yɔrɔ la n'a yamaruya ma d'u ma. A bɛɛ jateminɛnen don. San bɛɛ jate, san bɛɛ sanji ye kelen ye, nka tilancogo de tɛ kelen ye. Sanji man ca ka tɛmɛ san kan, nka tilancogo de la san a dira malikaw ma plan na cogo min na, o fana b'a tila o tilancogo de la. A fɔra ji hakɛ min kana yɔrɔ min na, o hakɛ de bɛ na yen. Tɔni ko kelen tɛ fara a kan, tɔni kelen t'a jɛ. Ala ka la ni nin fiɲɛ ninnu ye, nin malika ninnu ye, a fi a ka la n'u ye, kali jaabi ye mun ye? Ko a bɛ layidu min na, ko tiɲɛ don dɛ. Lahara ko bi ka fɔ tiɲɛ don. N'Ala kumana, da kan ka k'a la, hali n'a ma kali. Kuma tɛ n'a kalina. K'a dɔn sarako fana kɛ fɛn don dɛ. Sarali min fɔra lahara don na, ko ɲumankɛla bɛ sara ni alijana ye, jugumankɛla bɛ sara ni tasuma ye, wa kɛ fɛn don dɛ, a bɛ kɛ. Ala ko n ye kali ni kabakolo ye min ye masiri dunke ye, wala min ye sira dunke ye. Siraw caman de bɛ kabakolo in na: tile n'a ka sira, kalo n'a ka sira, dolo ninnu n'a ka sira. Aw kɔni bɛ kuma na, kuma min fɔ fɔlen don ɲɔgɔn kɔ dɛ. Ɛ, lahara ko in na, mɔgɔ ma bɛn a na dɛ. Don n'a fɔ a bɛ kɛ, don n'a fɔ a tɛ kɛ. Mɔgɔ bɛ miiri ka b'a ma, maa min miirila, maa bɛ jɛngɛ ka b'a ma, min jɛngɛnna. Ala ko nkalontigɛlaw kɔni dangana dɛ. Nkalontigɛla minnu, n'olu ɲinɛnen bɛ fili kɔnɔna na dɛ, u ɲinɛnen bɛ lahara ko ma, u t'a ɲɛ sigi, u t'a ɲɛɲini yɛrɛ. U bɛ ɲininkali kɛ ko yala sara don ye don jumɛn ye, ko lahara ye don min ye. ko fo k'a dati fɔ olu ye ko fɛn fɔra dati ma fɔra ko yala olu bɛ da o la cogo di ko yala don jumɛn don ko n'a ma fɔ olu ye k'u tɛ dara ala ko don min na n'u bɛ jarabi tasuma kan o de filɛ lahara don ye dɛ a bɛ f'u ye a ye nɛnɛni kɛ k'a ka jarabilan na nin de ye fɛn ye a tun bɛ kɔrɔtɔ min na dɛ kabini a bɛ diɲɛ kɔnɔ a tun bɛ kɔrɔtɔ min na ko diɲɛ ka wuli an ka yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ ka wuli an ka yɛrɛ sɔrɔ han wa filɛ ka wuli nin ye dɛ yɛrɛ sɔrɔ kɔni o kuma tɛ ala ɲɛ siranjɛw u bɛ nakɔw la ani jiɲɛw u ye minɛbaa ye fɛn na o mari ye min d'i ma olu kun kɛra ka kɔn o ɲɛ ɲɛnikɛla dɔ ye dɛ n'i y'a ye awa alijana sɔrɔla awa i ye ɲuman de kɛ ka kɔn i taali ɲɛ dɛ mun ye hɛrɛ sɔrɔ awa o m'a sɔrɔ gansan dɛ i ye ɲuman de kɛ olu kun kɛra fɛn ka dɔgɔ su fɛ n'u b'o sinɔgɔ dɛ ka mɔgɔ tɔ sinɔgɔ ja la olu tun bɛ wuli ni k'u damakasi ala la wa su dugu tilan fɛ fana u bɛ yafa deli kɛ n'u y'u ka nafila sali kɛ ka tila u bɛ sigi ka astafurulayi fɔ kɛ hakun hakɛ bɛ u ka nafolo la delilikɛla ye ani kumandiyamɔgɔ maa minnu don fana fɔnɛsɛw kun don n'i y'a ye u ye alijana sɔrɔ u y'a sɔrɔ n'u ka kɔnɔrɔjɛya an'u ka ɲumankɛ ye dɛ fitinin min b'u bolo u tun bɛ fɔnɛsɛya kɛ n'a ye i y'u deli u b'i sɔn i m'u deli n'u yɛrɛ mako b'a la u b'i sɔn olu bɛ ɲa bɛɛ lajɛlen ma dɛ kabako caman bɛ dugukolo la danganiyamɔgɔw ye dɛ kabako bɛ aw yɛrɛ hadamadenw na yala an ɲɛ t'a la wa kabako caman b'aw yɛrɛ la dɛ n'i sera k'i yɛrɛ lajɛ han kabini denmisɛn fitinin i ba y'i wolo i tɛ se ka hali yɛlɛma i dalen bɛ nɔ na dɔrɔn ni waati kɛra i ba n'i yɛlɛma i kɛrɛ kan waati mana kɛ a n'i yɛlɛma i kɔ kan i yɛrɛ tɛ se ka hali yɛlɛma sɔɔni sɔɔni i laban i yɛrɛ bɛ yɛlɛma n'i yɛrɛ i bɛna ŋunuma dege i bɛna jɔli dege ka na taama dege ka na boli ka na fangaba sɔrɔ f'i b'i disi gosi ko nin tɛ k'e la nin tɛ fɔ e ma han i y'o fangaba in sɔrɔ sɔɔni sɔɔni tugun a bɛna minɛ i na fanga bɛ minɛ i na dɔɔni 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 n tɛ kabako ye i si bɛɛ finnen don kiri nka sɔɔni sɔɔni don dɔ i bɛ se ka bala ka jɛmanin kelen ye i si la ee b'a fɔ nin ye mun ye ne sagasi ye wa ee sagasi ɛɛ sagasi tɛ o sagasi tɛ dɛ aa i bɛ sin ka o bɔ e yɛrɛ y'a dɔn i y'a bɔn de koyi i m'a ta dɛ i y'a bɔn de ee sagasi wa nin ye ne sɔrɔ cogo di sagasi tɛ dɛ a kuma de sera a kuma de sera ɛ sijɛ ye silamɛ ka nɔɔrɔ de kan'a bɔn aa e bɛ o bɔnni bɔnni min na e ɲɛna komi o b'a ban wa o b'a juguya de o aa sagasi tɛ silamɛ ka nɔɔrɔ de y'o ye bɛɛ tɛ sijɛ ye koyi aa i bɛ to ten si bɛɛ bɛna jɛya e tɛ bɔ a jɛya kalama kabi b'a ye kelen bɔra yan o jɛlen don i ye kelen ye yan fɛ o fana jɛra ee sɔɔni sɔɔni i bɛna ye a bɛ to ka jɛya jɛya a bɛ to ka jɛya jɛya a laban a bɛɛ bɛ jɛya tewu e tɛ bɔ a kalama i kɔrɔbayara i ma bɔ a kalama i ka fanga dir'i ma i ma bɔ a kalama fanga in minɛn'i na dɔɔni dɔɔni i ma bɔ a kalama i bɛ ka dɛsɛ don o don ala ko kabako b'aw yɛrɛ la dɛ i bɛ dumuni kɛ da kelen fɛ ka ji min da kelen fɛ nka ni o nɔgɔ bɛ bɔ farikolo mana a makoɲɛfɛnw t'a la min bɛ fara si kan min bɛ fara kolo kan min bɛ dɔ fara bo kan min bɛ dɔ fara fɛn min kan ni dumuni nafamafɛnw masini minnu bɛ kɔnɔbara la n'u ye dumuni nafamafɛnw sama ka bɔ a la k'olu lataa farikolo la u bɛ nɔgɔ in fara ɲɔgɔn kan bon ji nɔgɔ o bɛ taa dama sira fɛ dumuni nɔgɔ o bɛ taa dama sira fɛ u bɔtɔ u tɛ bɔ sira kelen fɛ jɔn de y'o woloma e tɛ foyi kalama nin na nugu b'e kɔnɔ u bɛ baara kɛ e yɛrɛ tɛ foyi kalama ala ko kabako b'aw yɛrɛ la dɛ a ɲɛ t'a la dɛ n'o tɛ n'i sigira k'i yɛrɛ lajɛ a i bɛ kabako ye i yɛrɛ la a ka garijɛgɛ bɛ sanfɛ dɛ ani a bɛ layidu min na garijɛgɛ bɛ o sanfɛ dɛ garijɛgɛ lasiri tɛ ji ye ɛɛ ni sanji ma sɔrɔ awa foyi tɛ sɔrɔ dɛ ji A bɛ sanfɛ dɛ, a bɛ jigin ka na. Wa a bɛ layidu min na, n'o ye alijana ye, alijana bɛ sanfɛ de dɛ. Ala ko n ye n kali ni kabakolo tigi ye, n kalila ni dugukolo tigi ye. Wa Ala ko n ye tiɲɛ ye dɛ, lahara ko n ye tiɲɛ ye dɛ, i n'a fɔ a bɛ kuma cogo min na nin kuranɛ ye. Ala kalila ko tiɲɛ dɔ dɛ. Aw yɛrɛ bɛ kuma cogo min na, n'i bɛ ka kuma, i bɛ tɛ siga k'a fɔ nin ye ne kumakan ye. Ɔ, n'i tɛ siga k'a fɔ nin y'i ka kumakan ye, da la ko kuranɛ fana ye tiɲɛ dɛ. A bɛ ka fɛn fɛn fɔ, nkalon t'a la dɛ. Yala Ibrahima ka dunanbaw, olu kibaruya nan'i ma wa? Ma taasi n'u donna Ibrahima kan, u ko Ibrahima ma ko kisi. Ibrahima yɛrɛ k'u ma ko kisi. A y'u jaabi a ko aw ye maa kɔnɛw ye, an m'aw dɔn dɛ. A yɛlɛmana ka taa a ka kɔlɛ ma, a nana ni misiden ye n'o tulolen don. Ale fɔlɔ de ye dunan fana daminɛ. Dunanw jiginna dɔrɔn, a y'u fo ka ban, a donna a ka so ka taa misiden tulolen dɔ minɛ k'o kantigɛ k'o jeni ka na n'o sogo ye. A ye sogo in surunya ka t'o ma. A k'u ma, a ko a tɛ dumuni kɛ? A o si ma o dumuni kɛ, ma hali o tɛgɛ don a la. Ni ɲɔgɔn dumuni ɲuman, han, misidenni sogo k'a jira ka na n'a ye, ka n'o bonya n'a ye. Nko mari kulu kelen taara dɛ. A ye siran dogo o la, a siranna o ɲɛ. N'u ye mun dunan sugu ye? Ja hadamadenw tɛ. U yɛrɛ kɔ, u y'a dɔn k'a siranna. U k'a ma i kana siran. U y'a sewa ni denkɛ ye min ye dɔnnibaa ye, ko anw ye malikaw de ye, Ala y'an ci k'an taatɔ ka tɛmɛ e fɛ yan nɔ k'i sewa. I kɔrɔla san 100 ni kɔ, i ma den sɔrɔ. An nana ka n'i sewa k'i bɛna den sɔrɔ, den min bɛ kɛ dɔnnibaa ye fana, n'o ye Isaka ye. O fɔra kaban, muso y'i ɲɛsin ka na mankanba kɔnɔ, a ye a ɲɛda tɛgɛɲa. Muso, a muso kɔrɔlen san 90 ni kɔ, awa, o tulo bɛ denko la. Ee, cɛkɔrɔba sijɛ san 20, san 100 ni kɔ, a o ka den sɔrɔ ko a muso in kulola ka sin ka tɛgɛɲa da a tulo kɔrɔ. A muso b'o kɛ. A dɔw n'olu kabakoyara, u b'u tɛgɛ fila fara ɲɔgɔn na. Nka dɔw n'olu kabakoyara, u bɛ se ka u yɛrɛ gosi. Ale tɛna k'a yɛrɛ tɛgɛ ɲa. A ko ko muso kɔrɔ min ye kɔnna ye, han, o bɛ den sɔrɔ tugun hali bi? Muso kɔrɔlen san 90, i ma den sɔrɔ, i ye kɔnna ye, wolobali, yala o bɛ den sɔrɔ cogo di? Malikaw k'a ma ko o cogo de la ni mari y'a fɔ dɛ. Ale de ye kodɔn masa ye, ale de ye dɔnni masa ye. Aa, Ibrahima ma fara o la dɛ. Aa, a y'a dɔn k'a fɔ denko in fɔra a ye dɛ, nka ninnu bɛɛ wuli kun tɛ o ye. Ni malika caman ye ninnu bɛɛ ma wuli o kama dɛ. A sɔrɔ k'u ɲininka: a k'aw yɛrɛ lahala ye jumɛn ye? Aw yɛrɛ wuli kun ye mun ye, aw cidenw? U ko u ko anw cira ka taa mɔgɔw de ma mun ye jugumankɛlaw ye, n'o ye Lutu ka mɔgɔw ye. N ko sɔn ka taa fara tasumalama jigin o kan kabini bɔgɔ la, bɔgɔ kɛnɛ k'o tobi k'a ja k'a kɛ fara ye, a tasumalama, an bɛ t'o de yari kan. A tamansalen don i mari yɔrɔ tiɲɛnikɛlaw ye. Ala ko an ye mɔgɔw labɔ, maa minnu tun bɛ Sadumi dugu kɔnɔ, Lutu ka dugu, fɛn fɛn tun bɛ mumini na, an y'a bɛɛ labɔ, foyi m'olu sɔrɔ. Nka an ma so dunkɛ wɛrɛ sɔrɔ yen nɔ min kɛra silamɛ ye dɛ. Silamɛ du wɛrɛ ma sɔrɔ fo du kelen, Lutu yɛrɛ ka so dɔrɔn banna. Dugu mumɛ, silamɛ du ma sɔrɔ a la fo Lutu ka so dɔrɔn. Ala ko an ye kabako to o dugu in na dɛ, mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ siran jangata ye, jangata diminɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i tɛmɛna Sadumi dugu fɛ hali bi, i bɛ kabako ye yen nɔ dɛ. A bɛ sirabada de la ka dugukolo tigɛ ka wuli n'a ye ka a yɛlɛma a ɲɛjugu kan, ka sɔrɔ ka tasuma bɛlɛlama k'o jigin a kan. Nin de kɛra o la dɛ. Kabako bɛ Musa la tuma min na n'an y'a fana ci ka taa Firawuna ma ni dalilu ye, dalilu min bangenen don. A fana Firawuna a y'a kodi n'a ka jama ye, a y'i kodi n'a ka fanga ye. A ko ko Musa kɔni ko kɔrɔtitigi wala fatɔ. E bɛna fɔ ne ye ko e ye ciden ye, e kɔni cogo ciden t'i ye dɛ, fɛn fila, kɔrɔtitigi wala fatɔ. Ala ko an ye Firawuna minɛ a n'a ka kɛlɛdenw, an y'o kɛrɛ ji woyo kɔnɔ dɛ, k'a sɔrɔ a jalakilen don. Kabako bɛ Ada kabila la tuma min na n'an ye fiɲɛ ci u ma, fiɲɛ kɔnɔlama dɛ, fiɲɛ min ni hɛrɛ t'a la, fiɲɛ borogɛlɛma, an y'o de ci u ma dɛ. O fiɲɛ in kun tɛ foyi to yen n'a nana a ma k'a kɛ i n'a fɔ sinsan bin mugumugulen dɛ, sinsan bin kɔrɔ, n'i y'a mɔɲɔgɔn a bɛ kɛ mugumugu ye. Wa fiɲɛ min nana Adakaw kama, a kun tɛ foyi to yen fo a b'a bɛɛ mugumugu. Adakaw olu kun ka bon ka jan, belebele jamajanw don, u ɲɔgɔn ma da diɲɛ na. A cɛ kelen kabakuru mana bonya cogo cogo, n'i taara kuluda la, i tɛ farabaw ye wa? Maa bɛ yirika tɛ se ka hali u ɲɔni ka bɔ nɔ na. Nka ada kelen, ada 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 ka cɛ kelen, a bɛna ka na faraba in de ta k'a yanga sanfɛ, a bɛ waso n'a ka fanga ye. Man ashaddu minna quwwata, ko jɔnni bɛ se anw na? Han, jɔnni bɛ se anw na fanga na? Han, olu t'u kɛɲɛ. Ala ko min y'aw da, aw kɔni bɛ se aw rɔ. Halakili nana don min na, olu tun bɛ waso ko fɛn tɛ se olu la. Ala ye fiɲɛ de ci u ma. Fiɲɛ dun ka fɛgɛn cogo min na, a fɛgɛnya cogo, i tɛ fiɲɛ yɛrɛ ye o, fiɲɛ tɛ ye maa bolo. Fiɲɛ mana gongon wuli, i bɛ gongon in de ye. Ni fiɲɛ bɛ ka yiri lamaga de, i b'a dɔn ko fiɲɛ bɛ yen. Fiɲɛ tɛ ye a misɛnya kojugu bolo. Ɔ, fiɲɛ in dɛ, olu m'a fɔ ko jɔnni bɛ se olu la. Ɔ, Ala ye fɛn ci u ma u yɛrɛ ye, fiɲɛ min dɔgɔya kojugu, a tɛ ye yɛrɛ. Wa fiɲɛ de nana ka na tulon kɛ n'u ye k'u bɛɛ kɛ mugumugu. Sinsan bin mugumugu, bin mugumugu bɛ kari kari cogo min na dɛ, sinsan mana kɔrɔ ka kɔrɔ ka kɔrɔ, bin minnu falen bɛ sinsan ye, i tora a la a bɛ mɔɲɔgɔn. Wa Ala ko ko fiɲɛ in, a kun tɛ foyi to yen f'a b'a kɛ komi sinsan kɔrɔ bin mugumugu. Kabako bɛ Samuda kabila fana na. N'o tasini fɔbaa ko ma, a ye damuta kɛ fo waati. O fana u ye sɔsɔli kɛ, u yadala ka bɔ mari ka ɲamarikan ma. Sɔngɔ kan y'o fana minɛ ka to bɛ filɛli kɛ. Jibila nana ka na kulo u ka dugu donda la, u bɛɛ kɛra su ye, u ma se wulili la, u ma kɛ dɛmɛmɔgɔ ye dɛ. Kulo kan kelen dɔrɔn, hali ka wuli ka jɔ, o ma sɔrɔ a la. A ye min jɔlen sɔrɔ, o binna, a ye min sigilen sɔrɔ, o dara, nka wuli ka jɔ ma sɔrɔ a la dɛ. N'u yɛrɛ ka mɔgɔ ye k'o kɔfɔ ka kɔn nin bɛɛ ɲɛ, ninnu bɛɛ kɛra mɔgɔ ye, o kɛra bɔbaa ye Ala kɔrɔ dɛ. Ninnu si ma sɔn Ala ye. Kabakolo, anw Ala de y'a dan ni sɛmɛ ye dɛ. Kabakolo sɛmɛtɛlen don dɛ, a jɔra ni fanga ye dɛ. Kabakolo ka bɔ yan ka taa kabakolo foro la, san 500 taama. Kabakolo kelen kelen, a kɔnɔ giliya, a girinya, n'i donna da fɛ yanni i ka se a kɔnɔ na, san 500 taama. Kabakolo kelen kelen, a girinya dama, san 500 taama don dɛ. Wa Ala ko an ye kabakolo dan ni sɛmɛ ye, wa anw ye yiriwalikɛla ye dɛ. An ye kabakolo in fɛrɛ dɛ. Kabakolo dugukolo yɔrɔ fitinin de, han, an filɛ dugukolo min kan dɛ, n'an ma dan sɔrɔ a la dɛ, yɔrɔ fitinin kabakolo jukɔrɔ. Ala ko an ye kabakolo in fɛrɛ dɛ. Malikaw filɛ nin ye, malikaw ka ciden yɛrɛ, malika Jibirila, kaman 600 de b'ale la. A kaman kelen 600 in kelen tɛ se ka, a tɛ ku yan. N'a y'a kaman kelen sama ka bɔ yan, a tɛ ku dugukolo la yan nɔ. Bon, o kaman 600 bɛ fɛgɛ fɛgɛ yɔrɔ min na don, o bɛ pan yɔrɔ min na don, o ye kɔlɔkɔlɔ yɔrɔ ye. Wala ko kabakolo ye, an y'a fɛrɛ dɛ. Wa malikaw bɛ pan yen nɔ. Han, wa o kɔrɔ tɛ ko malika Jibirila fana ka bɔ tɔw ye dɛ. Ayi, ale y'u ka ciden de. Sarafili bɛ yen min bɛ buru fiyɛ, kaman 12,000, o de b'ale la. Aa, wala ko kabakolo, an y'a dilan ni fanga ye. Wa anw kɛra fɛrɛlikɛla ye dɛ. Dugukolo, an y'a fɛnsɛn. Babuba ɲɛna n'o kɛra anw ye dɛ, ka dugukolo fɛnsɛn k'aw bila a kan. Fɛn o fɛn bɛ yen, an y'a bɛɛ dan façon fila fila dɛ. Fɛn fɛn n'i y'a ye, i b'a ye fila fila. N'i ko kabakolo, i b'a fɔ dugukolo. N'i ko tile, i b'a fɔ kalo. N'i ko su, i b'a fɔ tile. N'i ko jɛman, i b'a fɔ finman. N'i ko cɛ, i b'a fɔ muso. An ye fɛn bɛɛ dan k'a kɛ fila fila ye dɛ. A dɔ la, aw na taa se ka miiri. Ala yɛrɛ de ye kelen ye, filanan tɛ Ala la. Wa a ye boli ka taa Ala ma. Ne ye ci, ne ye kungosiba de y'aw ye ka bɔ Ala yɔrɔ min ka kungosi bangenen don dɛ. N bɛ kangari d'aw ye, a kana bato fɛn wɛrɛ fara Ala kan dɛ. Ala kelen de bɛ bato. Ne ye kungosiba ye aw ye ka bɔ Ala yɔrɔ min ka kungosi bangenen don dɛ. Fɛn fɛn lakalila aw ye nin ye, k'a fɔ cidenw cir'u ma, u ma sɔn, u halakila. U halakili kun ye jumɛn ye? U banna cidenw kama. Wa o de bɛ ka fɔ fana ye dɛ: a ye tugu ciden kɔ, a ka Ala kelen bato bato cogo la, a ka ladege ciden fɛ. O cogo in de la, ciden si ma na kabini mɔgɔ la maa mun kɔn'u ye, k'u k'a fɔ ma ko kɔrɔtitigi wala fatɔ dɛ. Ciden fɛn fɛn nana diɲɛ na, a ka mɔgɔw y'a jaabi dɛ. Ni min ma fa a taba dabalitigi, o ko ma ko fatɔ, k'i hakili man ɲi. Wa hali bi o kelen don. Tiɲɛfɔla, i bɛ jate fatɔw de fɛ. E, anw bɛɛ jate wa? E ti fatɔ ye wa? E kunkolo tiɲɛnen don. Aa, wa tiɲɛfɔla bɛɛ ye fatɔ ye. Ala ko o rɔ, u ye ɲɔgɔn ɲamana ni nin ye de wa? N'i y'a lajɛ, kabini diɲɛ fɔlɔ, kabini ciden fɔlɔ, a ka mɔgɔ ye nin fɔ a ye, fo ciden laban, a ka mɔgɔ ye nin fɔ a ye. O rɔ, u ye ɲɔgɔn ɲamana ni nin ye de wa? Ala k'o bila. Ayi, mɔgɔ yaadantɔw don dɛ. O bɛɛ karamɔgɔ ye karamɔgɔ kelen de, Ibilisa Sɛtanɛ de y'o bɛɛ karamɔgɔ ye. O de bɛ nin kuma in don a bɛɛ da la. N'o tɛ, u ma ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ na. O ɛ, Nuhu ye ciden fɔlɔ ye. Min fɔra Nuhu ye, o de nana fɔ ciden laban fana ye, ciden Mamadu ye, sallallahu alaihi wa sallam. O la, Ala ko u ma ɲɔgɔn ɲamana n'a ye, mɔgɔ yaadantɔw don. U bɛɛ karamɔgɔ de ye Sɛtanɛ ye. E k'i kɔ di ka b'u ma, e tɛ jalaki mɔgɔ ye. U lajɛ k'o to yen, i tɛ jalaki, jalaki t'i la. I ka hakili jigi kɛ. I k'a dɔn, hakili jigi a bɛ minnu nafa dɛ. E kɔni ka wajuli kɛ, mɔgɔ hakili jigi. A kana sigi ka ɲɔgɔn to yen dɛ, a ye ɲɔgɔn ladi. Ladili a bɛ minnu nafa dɛ, mɔgɔw dalen don Ala la, wajuli b'o nafa. Nka e k'a fɔ ko wajuli tɛ nafa kɛ sisan ma, ɛ, wajuli tɛ nafa kɛ. A fɔ mumuni ti yan sa kɛ. E y'a jira ko mumuni ti yan sa. Wajuli kɛ. Ala ko wajuli bɛ mumunu nafa dɛ. Ala ko ne ma jinɛ dan ani hadamaden, n m'u dan foyi kama fo ka n bato n kelen dɛ. N ma garijɛgɛ ɲini u fɛ, n ma ɲini u fɛ fana u ka ladumuni dɛ. Ala y'i bila bato in de la: n bato n kelen. Ala b'a fɔ i ka baara kɛ a ye min nafa bɛ s'ale ma, i ka bato nafa tɛ se Ala ma. N'i ye fɛn fɛn kɛ, i y'a k'i yɛrɛ de ye dɛ. Ala, ale de ye garijɛgɛbaa ye, ale de ye fanga tigi ye min ka fanga sɛmɛntiyalen don. Nin yɔrɔ bɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min ye tɔɲɔni kɛ i n'a fɔ tɔɲɔgɔnw ka nin yɔrɔ ɲɔgɔn, u kana kɔrɔtɔ dɛ, u kana kɔrɔtɔ na. O bɛna ye kafiri fɔlɔ minnu tɛmɛna, Ala ye min jira olu la, o ɲɔgɔn de bɛ kafiri labanw fana ye dɛ. Kana lajɛ k'a fɔ ninnu halakila, ninnu halakila, nka anw tɛ halaki. Jɔn de y'a f'i ye ko a tɛ halaki? Olu ye min kɛ, a fana tɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ. Wa a fana ta nin yɔrɔ b'a a bɛ kɔfɛ dɛ, a bɛna ye. Bɔnɛ bɛ mɔgɔ ye mun kafirara, kabini u ka don na, don min n'u bɛ layidu o la dɛ.